an filɛbagaw an b'a fɔ a ɲɛna sa ko balalen bɛ ko sudalen sa i n'a fɔ an tun y'a fɔ a ɲɛna cogo min bi sɔgɔmada in na min ye Bamako cour d'appel ale kɔnɔna na baara min tun bɛ yen sa o ye Amadou Ba ale ka affaire ale ni papa Sadio Traoré Amara an ye kibaruya min kɔni sɔrɔ o ye k'a jira k'a fɔ ko Amadou Ba ale labilara a labilara a dira a ka tɔndenw ma min ye Sidibe ye Adama Sidibe an y'o sɔrɔ nɛgɛjuru la ko u bɛ ka taga INTM na nin wagati in na yaasa ka taa foli kɛ tɔndenw ye n'u tilar'o la nɛgɛ kanɲɛ 15 u bɛna conférence de presse kɛ Amadou Ba yɛrɛ bɛ kɛ min kɛnɛ kan u ka siège la u ko fana ko n'o bɛɛ lajɛlen banna yan'o yɛrɛ ka ban yɛrɛ u bɛna ordre di yaasa bankiw baarakɛyɔrɔw ni warimarayɔrɔw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dayɛlɛ cogo min nka INTM n'u bɔra yen u bɛ sɔrɔ k'u kunda u yɛrɛ ka siège kan yaasa baara minnu bɛ se ka kɛ Amara an ye sɛbɛn min sɔrɔ ka bɔ fanga tigilamaw yɔrɔ ka kɛ ni Amadou Ba ka bilali ye Bamako cour d'appel tribunal de grande instance commune 3 min ye pôle national économique et financier cabinet de monsieur Ag Oussa Mohamedine procureur de la République financier sɛbɛn a fa sirila bi mun ye a calatigɛ yɛrɛ ye ko ordre de mise en liberté ka yamaruya di ka maa bila a ka se ka bɔ kasobon kɔnɔ a ko ko ale tɔgɔ ye Ag Oussa Mohamedine ale de ye procureur ye min ɲɛsinnen don pôle économique et financier min bɛ Bamako tribunal de grande instance n'o ye commune 3 tribunal ye o ka yamaruya kɔnɔna na ko a b'a ɲini Bamako kasobonba ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye régisseur prison centrale ye Bamako ta ko a ka liberté di maa min tɔgɔ ye ko Amadou Ba n'a wolola san 1997 san o février kalo tile 2nan Bamako yan a fa o ye Samba Balobo ye Ala ma hinɛ o la ani Aissata Diallo ko a minɛna waleya min kɔnɔna na a ka nationalité o ye Mali ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako Sɛbɛnnikɔrɔ Sema den ma a b'a a yɛrɛ ka so commune 4nan kɔnɔna na Bamako ko a nɔ minɛna min na o de ye ka nkalon kɛ ka baara kɛ n'o o ye faux ye usage de faux ye ko o ɲanginen don sariyakisɛw fɛ sariyakisɛ 102 103 104 min bɛ code pénal ale ko fɔ ko o la sa ko a kun minɛna don min na o ye nin juin kalo in tɛ wa o tile 5 a minɛna o de hukumu kɔnɔna na san 2004 ko a b'a ɲini Bamako kasobonba directeur régisseur fɛ a k'a bila liberté la n'o o ye k'a labila ka bɔ kasobon kɔnɔna na bi donya in na n'o ye juin kalo tile 10 ye juge d'instruction min bɛ 3e cabinet pôle financier kunna ko o ka yamaruya kɔnɔna na sɛbɛn in kɛra bi kalo tile 10 san 2004 o sɛbɛn o de bɔra n'o bɔra pôle économique et financier mɔgɔ yɔrɔ procureur yɛrɛ ale de y'a fa siri k'a ci pour que mɔgɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɛra donc an ye min fɔ Amadou Ba ale min ye bankiw warimarayɔrɔw station musaka ko bɛ fɛn o fɛn na olu ka lafasatɔn ɲɛmaaba de ye ale ye fɔlɔ o lafasatɔn belebeleba ye n'o ye Sinabefu ye ale fana ye INTM kɔnɔna na wa INTM ka kɔngɛrɛba laban min kɛra u ye Amadou Ba in de ta k'a kɛ Yakuba Katile ka dangan ye premier adjoint du secrétaire général petini jɔra ka bon dɛ donc an ye min faamu anw ka jate la Papa Sanjo ka plainte bɔli ani a ka avocat ye baara minnu kɛ libération in yɛrɛ nana cogo min ko in bɛɛ kɛra cogo min k'a daminɛ fo kana se a ka libération ma Amadou Ba bɛna na ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye nɛgɛ kanɲɛ 15 u ka tɔn siège la Amara n'o o ye kunnafoni la belebeleba ye an b'a ɲini u fana fɛ u ye layidu ta ko hali ni cɛ bilara fitiri a y'a fɔ dɛ Adama ko ten dɛ ko hali n'a bilara fitiri ko banku bɛ dayɛlɛ fitiri donc sɔɔni an bɛna Adama fana wele n'o ye Adama siri u ka kuma lase la a ka segin a ka kuma kan an ka yan nka yan'o cɛ an tun y'a sɛbɛn kunun an ka page sanfɛ ko aigle bɛ bɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 11 k'u kunda Afrique du Sud kan dɔw bɔra k'u bɛ taa 6 heures du matin
an ta de kɛra tiɲɛ ye u bɔra yan 11h u bɛ se Afrique du Sud 5h du matin 13h u bɛ balontan kɛ heure 5 o de b'u ni balontan cɛ heure 5 donc Aigle bɔra yan bi 11h u bɛ taa se Afrique du Sud 5h du matin 4h 3h du matin u bɛ s'u ka hôtel kɔnɔna tuma o tuma o b'a sɔrɔ 5h kɔni sera n'u sera yen 13h yen 13h a bɛ bɛn yen 15h ma o b'a sɔrɔ Madagascar bɛ k'u kɔnɔ u ka taa ballon tan an bɛ min fara a kan Amara Burkinakaw ka lasigiden min b'an fɛ yan k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali Niger ale ni jamana fɛn fɛn bɛ yan ko olu ka ndolancilaw Coupe du Monde éliminatoire hukumu kɔnɔna na ko bi k'u ni Sierra Leone bɛ jouer ndolanci in k'a bɛ kɛ stade du 26 mars la nɛgɛ kanɲɛ 19 waati ko donsara t'a la k'a ɲininen don bɛɛ fɛ bɛɛ ka na yaasa ka se ka Burkina ale olu tɛ so de ya ko kana olu ka sow étalon ko kana u ka sow k'olu senkɔrɔma don donc an bɛ segin kunnafoni la belebeleba kan o ye Amadou Ba bilali ko ye Amadou Ba min nin waati in na sisan a bɛ Bourgi travail la parce que u taara a nɔfɛ kasobon na ordre de mise en liberté dira a ma ale bilala sɔgɔmada in na fana an tun y'a mɛn ko Abdelkader Mayiga ko ale fana bilara nka an tilala k'a mɛn ko procureur ale ko ayi ne m'a f'i ɲɛna ko kasobon ko kiiri ko ma nɔgɔn i y'a ye juge ale ko k'a bila procureur min ye jamana ka hakɛ b'ale bolo ale ko ayi donc n'o kɛra juge bɛ tugu ale kɔ mais ni kiiri don ni kiiri tigɛra Abdelkader o procureur yo u bɛɛ dama ka kan juge yɔrɔ juge mana min fɔ o si tɛ se ka ban o ma mais ni kiiri tigɛra ni i taara bila kaso la ni ka fɛn fɛn kan ka kɛ procureur tilegan in na ta nin kun ye dakurun ye damadɔni ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna teliya la bankiw ka grève banna station tigiw ka station bɛna dayɛlɛ wari mara yɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ bɛna dayɛlɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 min ye SINABEF secrétaire général Amadou Ba a bɛ conférence de presse kɛ waleya in kɛra cogo min na ani ko ninnu kɛra kɔnɔna na kiiri kɛra cogo min fɛnw n'Ala sɔnna ma a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Jani.MLFM sanfɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ